Alla libara chenimso demsen ni mokokoroba amunte sengena otenyina nabana sanga ni wakati malikono uni maliko kan an fulibe obela jele an ba fo dron restez connecté sur malikona foni ako bisimna fena ako émission malikene kan Top Star do refawe donc obeni émission suit au te stressé ou ni stressé nyoy fanchi. Donc pour votre plaisir aujourd'hui ananga star préféré do ben ngombolo et alekum makera réseau sans fait que les flaninare. Donc à bien qu'elle fait. Donc avant qu'il y ait un madame, amnaka image dans le défilé. Voilà, ça m'a dit à invité ma parce que d'où j'ai jamais pressé l'endroit. Ma chérie. Oui. Quand on est vida. Quand faut y aller. Ça va, Dieu merci. Il prend l'endo. Kuju wentena. Ah. Ire. Kuju manu kadi ire. Ahore. Ko kadi. Ko kadi ne kuju. Mais il fait n'a pas beaucoup qu'on a essayé d'oké. Aïe. Donc il faut que ça me bon. Mais pour le moment ngata doro. Angata. Ah, OK, d'accord. Donc ate kuma janya, amba foi ki yena nyofan chugum na re ami famille so diga ko la. D'accord, mais faut les laisser en flebara bela jelema. Nous me gana jem mali ko nani mali ko ka. Ne re salimata kulubali. Mais bébé ndo miss mala. Ni chibe samu anisa bala. Ni école que je suis titulaire d'une licence en communication et en gestion des ressources humaines. Voilà. OK, famille sur la ola. Donc miss Mayeni befo, mais ambe faire exactement. Ambe dominer ko bi, ibe ka bara jumaneke. Ambe dominer ko bi, ni animatrice, présentatrice télévision dola. Taronem se gotoro fo. Angateme. Je suis influenceuse, mes publicités chamanke, mes spots chamana. Donc du coup en grosso modo ni modèle photo voilà. D'accord. Voilà, on y va la Miss Matoroni ampleur basse robi. Il le publicité au chamana, ambié à l'éclipou là. Si ça non Miss Maire soro showbiz kono chukudi, coin damne na chukudi. Ambe fega familière, il can y folie quand chum nambe familiale soro koula. D'accord. So chama fora de. Chama mbafora. Ah, chama fena be fidela. Donc restez connectés. Kouduma me kana. Kouduma na bep na fossa. Miss Maire soro showbiz kono la soro TikTok kunte. Mais la ko donc au CV au TikTok di. Mais ni coin be soro mo sa le fond c'est 88. D'accord. 88 produits. Donc aller ni donc ko chamana publicité chama clip chama. Au konna la anana Covid la avec le chegimbo. Covid nana donc confinement ni couvre-feu non. Mouvement bas compté. Comme toutes les autres filles en déglono snap là, Facebook ni WhatsApp statut en Instagram ni exactement. TikTok mais développer les baptêmes maligona. Donc à mon me toka ke. Comme toutes les autres filles, hein, ma d'abord ninkama bi. Mes vidéos que na fa mo ko ba ke to komna. Mais nga kulenge ke na fa mo ko ba ke to komna. Mais en réalité nous te effort fourni à TikTok ke. Ne TikTok à tout moment. On sigilenga budala. Dokene la avec ma maman. On soro no sira la mobli kono yoro. Nyere kumte la benga ke gacha. Mais donc ana tento ala na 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 oyi. Na vidéo be ja mo ko ya be sui ko sebe. Ou les libres blancs, ma fin chamana, visibilité in a tentoré. D'accord. Miss Michael Ente, il y a une influenceuse de Feneboda. Au bébé comme Michael Ninifo, on y a ma la willa kama, on ba ketini abifle. On devait pas que vous fait ta tifle. Obé à la latkere. Donc, Sunani ala, okadi ala. Donc à la latkere mon kotikeli. Suno dobe avec vidéo doke sande be vidéo kelinga tabe nyan nete meneta be sui ka temataka. O chamambe. Mais secret foi tabul na bugo dukana. Secret ejume. Réseau kele ne do. Peut-être téléphone qualité te kele, image te kele, yellow que tu vas te kele. Fen do be do loti dola. Exactement. Ami suna puge mo ko kelinga musique la ne be yelem ke ga ke anima ken la fiali. E bi stressé qui concentré ga ke. Allah ke to ti ke kele. Toro ne secret ni. Faut rester naturel surtout. Et ka joie de vivre. Pour revenir tout à différencier.
ne yɛrɛ bolo ani min bɛ fɔ ɲɛna parce que i yɛrɛ t'i yɛrɛ dɔn min bɛ f'i ye i b'o ta ni i yɛrɛ ta ye. D'accord faamuyali sɔrɔla i ka kuma la an ye ne hakili la aw minnu tun bɛ yen nɔ n'aw tun bɛ fili la Misma bɔra a kumara donc même avant TikTok ale tun bɛ showbiz kɔnɔna la mais o de nana fɛn valeur di a tɔ ma k'a tɔw yiriwa quoi donc reste connecté ko bɛ ka nalen hali bi Misma donc sisan nɔ komi stariya ma nɔgɔn tɔgɔ ma nɔgɔn i yɛrɛ bɛ tɔgɔ ko in i yɛrɛ b'a ko la bi sisan nɔ depuis donna showbiz kɔnɔna la i ye sɛgɛn jumɛnw sɔrɔ gɛlɛyaw quoi i k'i da don o fana na k'o ɲɛfɔ an ye. N ye gɛlɛya caman sɔrɔ halisa gɛlɛyaw bɛ sen na parce que ni sɔnna ka ban k'i exposer i bɛ sɔn bunadamaden bɛɛ ka dɔ f'i ma ɲuman kan n'a fɔ juguman kan. D'accord. Réseaux sociaux ko in na ni bon t'a fɔ stariya mais ni vie modèle kura min bɛ ka na n ka ɲɛnamaya kɔnɔna la a degun fɔlɔ fɔlɔ ne kun degunnen tɛ mɔgɔw ka kumakan kolon fɔ ne ma parce que a t'anw ka so ma degin min na so kɔnɔna la walimɔgɔw b'o fɔ i ma min ye tiɲɛ ye min tɛ tiɲɛ a bɛ f'i ma bɛɛ b'i juger togo la u ka faamuyali kɛcogoya la u bɛ min ye u t'o fɔ mais u bɛ dɔ créer k'a da i la droit t'i bolo en tant que une personne connue qui bɛ bɔ k'i justifier a bɛɛ la donc o yɛrɛ gɛlɛya fɔlɔ fɔlɔ min bɛ ne kan ni se bɛ ne fɛn fɛn bɛ fɔ ne bɛ taa a jaabi mais n tɛ se k'o kɛ. D'accord. I m'a ye donc o y'a jugumama yɔrɔ yɛrɛ i tɛ se k'i lajɛya quoi a bɛ da i la a bɛ f'i ma dɔw b'i fɛ dɔw t'i fɛ dɔw bɛ nkalon da i la dɔw bɛ tiɲɛ yɛrɛ fɔ fo k'a dama tɛmɛ dɔw b'i filɛ ni ɲɛ ɲuman dɔw b'i filɛ ni ɲɛ jugu ye Mali la yan nɔ an ka société kɔnɔna la musomanin n'i kɛra musomanin lakodɔnnen sɔn caman bɛ da i la ni min tɛ jogo la i bɛ filɛli togo la min tɛ bɛn i yɛrɛ ma o ko anw ye nangarabaw ye mɔgɔ min bɛ se k'a ɲɛ jɔ caméra la ka dɔn kɛ ou bien ka ko sugu dɔ kɛ o ye mɔgɔ ɲɛ faralen a ma mara bɛɛ bɛ a bɔ yɔrɔ dɔn bɛɛ bɛ mara kɛcogoya dɔn min ka gɛlɛn i kana fɛn kɛ min b'i danbe bɔ i la i kana fɛn kɛ min b'i masaw kɛ tigɛdenw tamasere sigida la n'olu jɛra n'a ye kaban ne bolo an filɛbagaw kan ka an faamuya k'an tɛ kɛ kojugu ye gɛlɛya caman bɛ ko in kɔnɔna la dɛ a ka ca mais n da tɛ se ka s'a bɛɛ ma i da tɛ se ka s'a bɛɛ ma mais gɛlɛya dɔw bɛ yen nɔ surtout toi en tant que une jeune femme comme ça toute belle très belle drague ta fanfɛ sira ninnu fɛ olu gɛlɛyaw tɛ kɛ oh mais a kuma fɔ an ye a dabɔ kun de y'o ye côté relation bon surtout n'an taara furu côté la mɔgɔ caman bɛ siran musomanin dɔnnen ɲɛ ka furu exactement n'i dɔnnen don i ka furu ka gɛlɛn manamana ko sira la kabali tɛ kɛ ko ninnu na i t'i fɛbaga yɛrɛ yɛrɛ dɔn parce que san cɛw yɛrɛ ka nata ka bon ni musow tɛ fɔlɔ fɔlɔ ko musomaninw de tun ye matérialiste ye san cɛw de ye matérialiste ye cɛ dɔw bɛ gɛrɛ i la parce que i dɔnnen don a ka fɔ ne ni Misma bɛ ɲɔgɔn fɛ Misma bɛ ne de wele Misma bɛ taa ne de fɛ dɔw bɛ gɛrɛ awɔ ne de bɛ se ne de ni Misma bɛ ɲɔgɔn fɛ donc finalement i tɛ ɲuman ni kolon dɔn min b'i fɛ i t'o dɔn min ye sincère i t'o dɔn o gɛlɛya b'a kɔnɔna la kosɛbɛ donc du coup i bɛ bɛɛ repousser i tɛ se ka taa yɔrɔ bɛɛ la i tɛ se ka taa yɔrɔ sugu bɛɛ la bilen o ka gɛlɛn. D'accord voilà kuma ɲɛna Misma wa faamuyali sɔrɔla kuma la donc sisan komi bamananw ko ten tɔ gɛlɛya kɔfɛ nɔgɔyaw bɛ yen dɛ nɔgɔya caman kunun ni bi tɛ kelen ye Siriki Jabate ko ten bi ka di ni kunun ye sisan nɔ fɛn ye nafa minnu las'i ma i bɛ se k'i da don o la ka dɔ fana ɲɛfɔ an ye. i yɛrɛ ɲuman na ko kɛra cogo cogo nɔgɔya b'a la i n'a fɔ gɛlɛman b'a la cogo min na a nafa tɛ ban fɔ la ka fɔlɔ yɛrɛ i ni Ala ka jɔn ɲuman caman bɛ ɲɔgɔn dɔn sababu ɲuman caman ne y'a sɔrɔ ni nouvelle vie in na n ye mɔgɔ dɔw dɔn ne makun sigilen tɛ ni min ye ko m'u ye kuma tɛ k'olu de b'a ɲini ka gɛrɛ ne la mɔgɔw ye ne wele donc olu fana de ka star ye e sisan ka sɔrɔ e ka rêve de ne ka rêve kun ye ne ka dɔw ye mais olu de b'a ɲini ka gɛrɛ ne la donc ayi sisan e t'a ɲini dɛ olu fana ka rêve de y'o k'e ye ok o de a bɛɛ ye kelen o u ka rêve bon ne tɔrɔ olu ka rêve kun parce que ne ka rêve de kun ye k'olu ye donc n'olu sigira sisan ne tɔrɔ bi da fila la donc o y'a avantage dɔ ye a filanan ye min ye n ka ko caman ka nɔgɔn service côté la communication côté la diɲɛ fɛn o fɛn surtout artiste kunda a ka gɛlɛn ne ka rappeur ou bien artiste wele ci dɔ la ko min t'a nɔgɔya n bolo donc n bɛ Ala fo la k'o tɛ kɛ bɛɛ ye
nga bara ka nɔgɔn ne taara yɔrɔ la n tɛ gɛlɛyaba sɔrɔ a la ani denmisɛnninw surtout ni ne denmisɛnninw ye ka n wele ka girin ka da kan ka di n kojugu n b'a fɔ n tɛ fani kɔrɔbalenw fɛ dɛ mais denmisɛnnin fitinin dɔw bɛ action dɔw kɛ ne la a bɛ bonya n ma parce que ni mɛlɛkɛninw kɛr'i fɛ ka jɛnatigɛ bɛ ɲa quoi donc o bɛɛ ka di n ye a kɔnɔna la. D'accord. Ok, Miss Ma, faamuyali sɔrɔ la i ka nin kuma ninnu na sisan nɔ projet minnu bolo dalen do i bolo an bɛ se ka kuma olu fɛnɛ kan. Projet caman bɛ yen 2021 kɔnɔna la. I n'a fɔ jumɛn dɔw bɛ yen a ka di surprise la. Ayi an kana bɛɛ kɛ surprise kɛ ne bɛ siran Miss Ma ko man di o k'a y'a fɔ en même temps souvent ala tɛ mɔgɔ malo f'i ka kuma i b'a to ko dɔw ka sigi sen kan yanni k'i da sama sinon très bientôt aw bɛɛ bɛna bɔ ko dɔw kalama n'ala ni kira sɔnna ma. D'accord. Voilà, Miss Ma, sisan question min bɛ nalen o ye de ko min yɛrɛ y'i marqué jɛnatigɛ kɔnɔna la quoi i ye faamuya yɔrɔ. N ka jɛnatigɛ kɔnɔna la. I ka jɛnatigɛ kɔnɔna na ko dɔ kɔni kɛra la en bien ou bien en mal mais qui t'a plus marqué quoi. Ah donc en bien et en mal la bɛɛ b'a la quoi. Ah voilà. Bon an ka taa Mali la dɔɔni. O ye Covid ko in a déclaré la kojugu parce que a ye ne ka ko dɔ stoppé. O digira e la. Trop. Ni Covid kun tɛ san sɔrɔ sababu dɔw kɛra ko dɔw kɛra. Donc Covid ye ko dɔ ralenti du coup. A ye marqué kosɛbɛ. D'accord. Et en bien maintenant. En bien. N bɛ se k'a miiri parce que a ka ca. Miiri. En bien. En bien. O ye hɛrɛ min yɛrɛ nana. N'o ye n ka nouvelle vie n'o ye nouvelle Miss Ma ye. Donc o ye hɛrɛba ye. D'accord. O ye marqué kosɛbɛ. Ok. Faamuyali sɔrɔ la o fɛnɛ na. Sisan nɔ Miss Ma b'a yɛrɛ dans 2 ans. Comment tu te vois comment dans 2 ans en fait? 22, 23. Normalement ni ko bɛ taa tacogo la. Parce que i bɛ fɛn dɔ laɲini ala de b'a latigɛ. Exactement. Ne ɲɛ bɛ na dans un foyer. Peut-être avec un enfant. Kelen dɔrɔn. Un ou deux. Normal 2023 ka teli dɛ. Kɔnɔya fila tɛ se ka ko kɔnɔ. Ne bɛ na furu kɔnɔna la. Mais furu kɔnɔna la n'a b'aw ɲɛna ko o bɛ kɛ ko ninnu jɔlen o bɛ dɔ fara a kan. Ayi dɛ. N m'ale yɛrɛ don a la. Oh d'accord, faamuyali la o fɛnɛ na. Miss Ma, komi émission bɛna se a kuncɛmayɔrɔ ma sisan nɔ an bɛ ne ɲininka de n'a sɔrɔ tu es en couple walima n'o ko bɛ cogo min na mais an t'i ɲininka avec qui parce que o t'a ɲɛsira la donc on te demande seulement si tu es en couple parce que caman bɛ Miss Ma ka di olu ye dɛ olu concentré len ba de don donc a bɛna réponse di ayiwa aw minnu jɔlen don t'aw sigi. En couple célibataire an ka diinɛ kɔnɔna la silamɛden t'a fɔ ko a bɛ couple la donc Miss Ma ye célibataire. Ayi an ka fɔ ko bɛ yen walima ko tɛ yen. Ko foyi tɛ. Ko tɛ yen nɔ ayiwa Miss Ma i n'a fɔ n'i bɔra kɛnɛ ma i bɛna problème lase i yɛrɛ de ma. Mais o b'a faamuya n bɛ k'a fɔ sansi min fɛ o. Ok d'accord faamuyali sɔrɔ la o fɛnɛ na sisan nɔ Miss Ma aw yɛrɛ b'a dɔn aw bɛ ka évoluer fɛn min yɛrɛ sanfɛ sisan application yi a ko bɛ ka bɔ kulonkɛ la sisan on a tendance à voir mɔgɔw bɛ ka nɛni ni ko don a la ɲɔgɔn fa ni ɲɔgɔn ba ninnu mais dɔw yɛrɛ b'u ka nudité exposé k'u yɛrɛ fɛn sans conseil jumɛn de b'i bolo k'a lase olu mɔgɔ ninnu ma. Ne bɛ fɛn fɔlɔ min yɛrɛ fɔ ni u tigilamɔgɔ n'u b'a dɔn ko image ninnu bɛ se k'u rattraper dans 100 ans u k'a dɔn ko bɛ kɛ u ka sabali filanan u k'a dɔn ko kulonkɛ yɔrɔ de kun don a daminɛni kun ka di bɛɛ ye mɔgɔ i tɛ TikTok lajɛ k'i tɛ yɛlɛ mais sisan i bɛ TikTok la i bɛ stressé i ja bɛ tigɛ n'a sɔrɔ dɔ ma collage kɛ n'i ka vidéo ye ka t'i nɛni n'a sɔrɔ dɔ tɛ ka t'i sabute finalement an bɛ ka siran ɲɛ donc an bɛ bɛɛ deli ne yɛrɛ bɛ ɲɔngiri yɛrɛ de k'u deli ala kama u ka segin u kɔ an dɔnna ni min ye an ka tɔn ni o ye an ka kɛ kulonkɛ yɔrɔ information passe yɔrɔ ani min a dabɔra min kama an ka ko dɔrɔn wa u bɛ ka ko minnu kɛ u ka dabila. Voilà i m'a ye ni ko tiɲɛna tiɲɛbagaw tɛ yen an bɛɛ de bɛ yen fɔ ko TikTok mɔgɔw donc an bɛɛ bɛ ka gosi bere kelen na an bɛɛ bɛ ka kɛ mɔgɔ lankolon ye nin ko in na donc u k'a kɛ an yɛrɛ ka Mali ba in danbe kama parce que Mali de bɛ ka indexé ko maliyɛnw mana don ko la k'an b'a bɛɛ tiɲɛ donc n'an bɛ o tɔgɔ makara an ka segin an ka taa ni kulonkɛ in ye halisa. D'accord
faamuyali sɔrɔla o la sisan nɔ Miss Ma yɛrɛ ka plat préféré ye jumɛn ojula o ka di fɛn ka di ne yɛrɛ donc e ma yigalakaw an tɛ ne di ne bɛ di n kɔrɔkɛ dɔ ne kɔrɔmuso dɔ de bɛ n'a ye fagoyi tobi o bɛ wujula hali ni kɔngɔ t'i la i b'a dun kana ni fɔ ne ne y'ale ma ye dɛ donc wujula de ka di ye kojugu ok d'accord sisan jumɛn ka di Miss Ma ye ka tɛmɛ diɲɛlatigɛ fɛn bɛɛ kan kalis wari wari ka di ne han awɔ parce que an bɛ ko kɛ la wari de kama don mais wari ɲumanama parce que ko wari man ɲi wari ka ɲi dɛ hali i bɛ bonya bi wari de don kɔrɔ bɛ kɛ dɔgɔ ye dɔgɔ bɛ kɛ kɔrɔ ye wari de don d'accord i bɛ bonya sigida la wari de don ni wari t'i kun hɔrɔn bɛ kɛ mɔgɔ lankolon ye kuma ka ca d'accord i tɛ fɛn jumɛn fɛnɛ fɛ n tɛ hypocrite de fɛ o man di o man di o ka ca fani kunda de d'accord faamuyali sɔrɔla i ka kuma ninnu na d'accord Miss Ma komi émission bɛna se a kuncɛma yɔrɔ ma donc maintenant an b'a fɔ dɔrɔn place à notre rubrique instant chaud Miss Ma ka ban ninnu ma nɔgɔn dɛ Miss Ma yɛrɛ mais i tun bɛ se ka tu pouvais faire mieux ɔrɔbu serilen don siɲɛ wɛrɛ i bɛ pantalon ba don i kɛ pewu tafini bodi d'accord voilà ayiwa an filɛlibagaw ni ne tun bɛ an bolo k'a yira aw la j'espère que aw ni an bɛɛ content na o la dɔrɔn an b'a fɔ aw ye aw k'aw sɔgɔlen to an na ko bɛ ka nale dɛ le meilleur reste à venir inchallah bye bye bye